Nint may masro nege mwan kilin dafara kanga ba kaufe anga folini walima ndombe awi au munu me lajella wala sa kuna funu be soro malikun kan ani jian fan ro kun kan ni atma sili bi bamananga kuna funi na apma baye kilin CEDEAO ye jakulu krenkrene musi wala sa ka se ka mali gelea fo ka ba na nyema be Goodluck Jonathan Ebele bulu wiye ayira ka fo oni finitigila kaw ye nyonye muke sidirido utukalo klimuga ani fla ko hakli sigi chamambe akonnala ode ya awka bi bamananga kuna funi na apma baye mumena wala aw ye soni konnala ka foli kurakura ka ɲɛsi aw ma CEDEAO ye jakuru kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigi walasa ka se ka Mali gɛlɛya fɔ k'a ban n'a ɲɛmaya bɛ Goodluck Jonathan Ebele bolo u ye a yira k'a fɔ u ni finitigilakaw ye ɲɔgɔn ye ka bɛn ni sibirido uti kalo tile 22 ma u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la ko hakilisigi kuma caman fɔra a kɔnɔna la Kafunɛ Bacili bɛ walawalali kɛ a ko kunna. Tamamini anuntara Communauté des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO tonfe ka ɲɛsin Mali jamana ma a kun de cidenkulu nunu bolo ka se kana sigi ka fɔ kɛ uni sɔrasilakaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bin CEDEAO ka cidenkulu nunu cuna Mali jamana kɔnɔ fabala Bamako ka bɛn sibiri don ma taama ɲɛkun bɛ Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ Goodluck Jonathan bolo a ka dantigɛliw senfɛ ka sangani sigi nun doni ye uni sɔrasilakaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye tɛgɛ kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ la n'o taara wolo IBK ka fanga bila la CEDEAO cidenkulu ka taama ɲɛkun Goodluck Jonathan a ka kɔrɔfɔw la y'a jira k'a fɔ k'u ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ɲɛdara ɲɔgɔn kan a ka fɔ la ko baasi fosi t'a ni na CEDEAO cidenkulu minnu ni olu nana cɛfɔ bɛnɲɔgɔnyaw ɲinini kadara kɔnɔ Mali jamana sariyasenw bɛ se ka segin cogoya min na u minankɔrɔw kɔnɔ laɲini kun ye o ye cidenkulu ninnu ka dantigɛli senfɛ o y'a jira k'a fɔ sigi min kɛra u ni sɔrasilaka ninnu ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye fanga ta bi ko a kɛra bonya kɔnɔ ani hɛrɛ ni baden ko basi fosi ma bɔ sigi in kɔnɔ sigi min kɛra CEDEAO cidenkulu ani Comité national pour le salut du peuple fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Colonel Assimi Goïta ni a ka jama a jirala k'a fɔ sigi in kɛra ɲɔgɔn lamɛn hukumu kɔnɔ baaraw bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min o ŋaniya kun bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛbaga ninnu na n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO tɔn jɔyɔrɔ ka bon Mali jamana bilasirali la o kama u y'a jira k'a fɔ olu bɛ laɲini minnu dajira k'o kan ka kɛ fura ɲumanw de ye fura ɲuman minnu ni bɛɛ lajɛlen bi jɛni o ye wa o solution kan ka kɛ wasa de Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bolo ha ka ja o nafa ka se Mali jamana sigiɲɔgɔn jamanaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma sigikafɔ min ni a nun donna ka bɛn sibiri don ma CEDEAO cidenkulu ani Comité national pour le salut du peuple fɛ tɛmɛ kan ka kɛ ni sigi baara tɔw ye ka bɛn kari don uti kalo tile 23 ma laɲini ye sigi kɔrɔfɔw baaraw bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ ka bɛn tɛnɛ ma sɔrasilaka minnu ni olu bi fanga la bi Comité national pour le salut du peuple u ka babu sentigi ni o ye Colonel Major Ismaël Wage ale ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko olu ni CEDEAO cɛ kuma ɲɔgɔnyaw ko basi fosi tɛ ka bɔ sigi in kɔnɔ wa ko CEDEAO tɔn ɲɛmɔgɔw k'u ka laɲini bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye ka se ka Mali jamana dɛmɛ ɲɔgɔnya cogoya min na kan bɛɛ bi sabati maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ fura jɔnjɔn ka sɔrɔ ɲɔgɔn faamuya baliyaw la hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO tɔn kɔni ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bin cogo kɔn nka bɛɛ ta ko laɲini min kɔni bɛ u la k'o ye ko in dilan cogo de ye sɔrasilaka ninnu labanna k'a jira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka dayɛlɛn sigi ka fɔw ɲɛ walasa ka se ka maaw lamɛn CEDEAO cidenkulu ninnu u ni sɔrasilaka ninnu ka sigi wililen Comité national pour le salut du peuple ka yamaruya kɔnɔ u ye kati taa sira ta o min kɛn bɛ sɔrasi fanga dagayɔrɔ ye bi ni jamana ɲɛmaakɔrɔ IBK lasagonen bɛ yen de u taara ka t'u ɲɛda Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kan CEDEAO cidenkulu ninnu u ɲɛdara minisiri ɲɛmaakɔrɔ Bubu Sise fana kan ka fara wasabulon ma ɲɛmaakɔrɔ Musa Tinbine kan sɔrasiya ma ɲɛmaakɔrɔ chef d'état major de l'armée u sera ka o fana ye CEDEAO tɔn ka baara bolodalenw na a ka taama in senfɛ Mali jamana kɔnɔ
u ka kan ka sigi kɛ ka bɛn kari don ma ni diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies Conseil de sécurité ɲɛmayaso ka lasigidenw ye minnu bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamana ka lasigiden, États-Unis jamana, Russie, Grande-Bretagne ani Chine. Mali jamana sigiɲɔgɔn jamana nunu ni u ni Mali jamana jɛlen do tɔn kelen na ni o ye CEDEAO ye. U ye sigiba kɛ u ka ma sommet extraordinaire sanni ka sɔrɔ ka taama nunu ta k'u kunda Mali jamana faba kan Bamako. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ taama ɲɛkun yɛrɛ bɛ maa min bolo ni o ye Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ Goodluck Jonathan ye. Ni ye ale nako naaninan de ye Mali jamana kɔnɔ. Mali jamana kɔnɔdenw cɛ bɛn fɔli la ka sanga ni politiki ko fɔɲɔgɔnkɔ mankanw ye. Fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ ni a mankanw lajuguyara ka sanga ni wasadensigi kalata kɔ mankanw ye. Marisi kalo ani avril kalo tɛmɛnen. Hali n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ IBK ka fanga binna nka bɛɛ ta Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛmɛ ni u hajiw ye ka sanga ni fanga bin dugujɛ ye. Comité national pour le salut du peuple ka wele kɔnɔ. Ajikat sifinakaw ka fara jɛkulu wɛrɛw kan olu ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni sibiri don utukalo tile 22 ye. U ka kunnafoni tun bɛ bolila fɛn mun kan jamana kuntigi bi mun kɛra an ka jamana kɔnɔ o hakilina ye mun ye o la ani baara minnu kan ka kɛ don nataw la walasa an ka jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ. U ka kunnafoni tun bɛ bolila ninnu de kan. Kafunɛ Bajile ani Ibrahim Kulibali tun bɛ a kɛnɛ kan Sherifula Jabarani so tɔgɔ la. An bɛ ɲɔgɔn dalajɛ bi ka kuma parce que layala mun nana Mali la bi ni yo coup d'état ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga banna donc fanga kura de bɛna sigi sisan. Bon sɔrɔdasi minnu ye fanga ta olu ko u bɛna transition sigi mais o m'a ɲɛfɔ. Bon an kɔni ka hakilila ye mun ye transition mun bɛna sigi a ka kɛ san kelen ni o kɛra transition kɛra san kelen u ka cadre sigi mun bi mɔgɔw b'u kuma mɔgɔw bi lajɛ ka bɛn mɔgɔ kelen ka mun bɛna kɛ président transition président a ka kɛ civil ye. Premier ministre dɔ ka suganti o ka kɛ civil ye ani gouvernement mɔgɔ minnu bɛna suganti sisan olu ka kɛ mɔgɔ ye minnu u b'u ta parce que u ka baara dɔn a kana kɛ politique mɔgɔ dɔrɔn ye parce que n'a kɛra politique mɔgɔ dɔrɔn ye an tɛna bɔ transition kɔnɔ. An b'o fɔ mun na parce que n'i y'a ye jamana sera nin ma k'a ta 2012 la fo bi wale caman kɛra sariya sɔsɔ la. An ka sariaba ye mun ye constitution o sɔsɔra an ka sariya caman bɛ minnu sɔsɔra mais fɔ minnu ma ko institution de la République i n'a fɔ président de la République ou bien gouvernement ou bien assemblée nationale ani cour constitutionnelle olu dɔrɔn tɛ politique mɔgɔ caman b'a la a fɔ mun na parti politique la majorité pour majorité mɔgɔw ou parti politique caman de b'a la mun ye gouvernement yɛrɛ dɛmɛ ka sariya sɔsɔ donc n'a fɔra ko olu fana na tuguni k'an ka taa transition na an ko o tɛ se ka kɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ sisan conseil de cercle minnu bɛ yen conseil régionaux minnu bɛ yen ani haut conseil des collectivités territoriales minnu bɛ yen kabini 2012 u ka mandat banna politique mɔgɔw de bɛ yen olu bɛ o ɲɛnamaya k'a sɔrɔ ani sariya sɔsɔ don n'i ye constitution sariya sɔsɔ don n'i ye CEDEAO fana ka sɛbɛnba ta u b'a fɔ min ma ko protocole la CEDEAO fana sariya sɔsɔ don donc an tɛna to o sariya sɔsɔ kɔnɔ il faut que transition na mɔgɔw ka suganti minnu b'u ka baara dɔn minnu bɛ se ka réforme kɛ a fɔ min ma ko réforme électorale réforme constitutionnelle c'est-à-dire que constitution yɔrɔ dɔw bɛ yen kan ka yɛlɛma a ma fɔ ko ka constitution bɛɛ yɛlɛma mais yɔrɔ caman bi constitution kan ka yɛlɛma loi kan ka yɛlɛma kalan donc a fɔ minnu ma réélecteur o kan ka kɛ mɔgɔ ka bɛn a kan donc n'u ye mɔgɔw bila minnu politique mɔgɔw tɛ a ka fɔ ye dɔrɔn a ye baara nin kɛ san kelen kɔnɔ pour an ka gafe ɲumanw sɔrɔ an ka sariya ɲumanw sɔrɔ Mali kɔnɔ an ka taa comme ça politique mɔgɔw u bɛ taa u ka élection na parce que n'an ko k'an bɛ élection kɛ sisan élection 5 ɲɔgɔn de bɛ yen minnu kan ka kɛ président sigi kura kan ka kɛ député kura sigi kan ka kɛ conseil de cercle olu fana sigi kan ka sigi ani conseil régional olu kan ka sigi donc o bɛɛ ye fɛn ye ani élection communale yɛrɛ minnu bɛ yen maire minnu bɛ yen u ka mandat bɛ ban san wɛrɛ donc n'a fɔra ko élection 5 ɲɔgɔn u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ il faut que an ka sariya de sɔrɔ mun bi a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ pour que mɔgɔw ka sɔn fɛsɛfɛsɛ dɔrɔn dama tɛ parce que n'i ye Mali yɛrɛ jamana ta sisan i b'a sɔrɔ 100 sara la mɔgɔ 17 de bɛ tubabukan fɔ u bɛ tubabukan mɛn u bɛ tubabukan fɔ donc mɔgɔ minnu bɛ yen minnu tɛ tubabukan mɛn u tɛ tubabukan fɔ olu ka ca donc ni sariyaw taara u fɛ ko sariya ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye tubabukan na a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que mɔgɔw k'a dɔn démocratie ye mun ye mɔgɔw k'a dɔn élection ye mun ye pour que mɔgɔw ka sɔn ka bɔ démocratie ni élection na ka lata donc tant que o ma kɛ an tɛ se ka taa ɲɛgɛn donc an ka ɲɛli ɲini o de ye mɔgɔw ka se ka baara kɛ mais mun fɔ fana sɔrɔdasiw tɛ se ka to fanga la
parce que kɔni sariya fɛn fɛn bɛ yen CEDEAO sariya ou bien Union africaine sariya ou bien jamana fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ tubabukan fɔ u ka sariya ani diɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ bɛɛ ka sariya minnu b'a fɔ ko démocratie u ka sariya la sariya tɛ se ka fanga ta ka to fanga na o kɔni an k'o fɔ ko jɛya sariya tɛ se ka to fanga na donc an bɛ mun ɲini fɔ ka bɔ fanga na joona joona u bɛ se ka bɔ fanga na joona joona ka fanga di civil ma comme ça baara bɛ se ka continuer ka kɛ mais k'a fɔ k'olu bɛna to fanga na mɔgɔw da la n'o kɛra maliyɛnw de bɛ ɲagi a t'olu tɛ dɛ maliyɛnw de bɛ ɲagi parce que mɔgɔ minnu b'an dɛmɛ. Ka bɛn ni tarata don utukalo tile 18 san 2020 san fanga yɛlɛma mun kɛra an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la plateforme waati sera n'olu ɲɛsinnen no bɛn ni keleya ni basigi ma an ka jamana kɔnɔ olu ye dantigɛli dɔ kɛ ka bɛn ni sibiri don utukalo tile 22 u dagayɔrɔ la Jelibugu la a kɛnɛ kan Sirifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara ani Seydou Ɲare tun bɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Bi plateforme waati sera n bɛ bɔ plateforme waati sera tɔgɔ la bi k'a ka hakilinaw yira ka da kan lamaga minnu kɛra an ka finitigiw fɛ mardi tɛmɛnen tubabukalo tile 18 utukalo kɔnɔ san 2020 o baara minnu kɛra an ka finitigiw fɛ o kɛra sababu ye an ka wasadenw minnu bɛ wasabulon kɔnɔ k'olu ka wasadenya ka dan sigi o la an ka gouvernement ka dan sigi o la an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka dan sigi a ka fanga na o hukumu kɔnɔna la plateforme waati sera a ko jamana taabolo n'o ye démocratie ye ani laïcité n'o de ye bɛɛ ka kan jamana na différence tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka da diinɛ walima siya kan plateforme waati sera ko ka bɔ hakilinaw kan o la a bɛ wele bila maa minnu ye ninnu wale ninnu kɛ ani jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka finitigiw u k'u hakili to u ye hakilina minnu fɔ u ka déclaration na n'a kɛra mardi tɛmɛnen tubabukalo tile 18 utukalo kɔnɔ san 2020 u k'u hakili to o la u k'o labaara o kɔfɛ plateforme waati sera a b'a ɲini a ka militants bɛɛ lajɛlen fɛ ani maliden bɛɛ lajɛlen fɛ kɔnɔna ani kɛnɛmana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn an ka ɲɛsin jamana in dilanni ma walasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye Mali kɔnɔ cogo min na lafiya la Ala k'an ka jamana kisi nin communiqué in kɛra Bamako tubabukalo tile 22 utukalo kɔnɔ san 2020 ka kɛɲɛ ni jamana kuntigi yɛlɛma mun kɛra an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni utukalo tile 18 mun senfɛ jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'a ka ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé k'a fara maa wɛrɛw kan olu o minɛna o mun kelen filɛ jamanadenw hakilina ma kɛ kelen ye a ko kun kan yalima an ka jamana sini bɛna kɛ cogo di olu ye ɲininkali mun ni an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo n'a ka jatala Ibrahim Kulibali y'o tɛngu jamanaden dɔw la an ka ɲɛmadaw fɛ. Wulikajɔ caman kɔfɛ ka ɲɛsin fanga mara ko cogoya ma ka sanga ni nisɔngoya baaraw caman ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga labanna ka bi ka bɛn ni taratadon tɛmɛnen utukalo tile 18 jamana taabolo tun ma ɲi kalan tun tɛ ka kɛ ka ɲɛ hali ni olu dɔrɔn nɔ tɛ mais kalan tun tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ an ka kɔrɔnfɛyan ani an ka camancɛyan fanw olu minɛlen don a tɔ tora hali Bamakɔ ni min fana ye insécurité bonyalen don Bamakɔ fana kɔnɔ kana ye tun k'a fɔ ko maa minnu b'u k'u ka hakɛ ɲini maaw t'u ka hakɛw sɔrɔ la donc o kɛlɛ o tun ye hɔrɔnya kɛlɛ ye maliyɛn bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ ko o kɛlɛ in ka ɲi mais Ala nana kɛ fanga dafirila cogo di a dafirila an ka finitigilakaw fɛ waati sera an k'an sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ bamananw b'a fɔ ko jɛkafɔ ye damu ye ni an m'an kɔlɔsi parce que bamananw b'a fɔ tuguni ko ni dɛnɛn farala basa bɛ tɛmɛ an k'an jija dɛnɛn kana fara walasa basa bɛ se ka tɛmɛ cogo min na bamananw b'a fɔ tuguni ko ni tasuma mɛnna i ka bugu la maa fɔlɔ minnu b'i dɛmɛ k'i ka tasuma dafa
o yi sigiɲɔgɔnw ye sigiɲɔgɔnw ye jɔn o ye an maliyɛndenw ye hali n'a sɔrɔla bin'a ka biya caman b'a la ka ɲɔgɔn ɲininka fanga in kɔni bin cogoya la dɔw y'a yira k'a fɔ min kɛra o kɛra ka ban ɲɛ ka sin jamana sini mɔ sisan IBK kɔni taara je crois que maliyɛnw ka problème bɛɛ kun ye IBK n'a ka régime population kun révoltera IBK n'a ka régime kɔrɔ parce que satisfaction tɛ ka sɔrɔ Mali sera point dɔ la où mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko bi il y avait vraiment la paix au Mali donc bi bina coup d'état min filɛ ka kɛ ne kɔni tɛ se k'a fɔ ko an b'a condamné parce que an kun ma souhaité coup d'état ka kɛ mais a kɛra kɔni o kɔni a sera ka mɔgɔ ka dusu sumaya dɔɔni parce que on a compris au moins que IBK n'a ka régime kɔni n'aw tɛ mɔgɔ lamɛn kɔni n'aw tɛ maliyɛnw lamɛn aw kɔni nata ka bɔ fanga la parce que Mali ye bɛɛ de ta ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binna ka ban Mali kan ka kɛ cogo di sini hamina ko don maa caman da sera min ma an ka munumunu salow kɔnɔna na pour que Mali an ka bɔ nɔgɔ la pour que an kana se ka nin ɲɔgɔn coup d'état ye tuguni il faut que mɔgɔw ka u bolo di ɲɔgɔn ma u ka kuma ladiriya la parce que jamana a tɛ se ka mara ni ngalon ani ŋanamu ye il faut que ladiriw de ka na pour que o se ka jamana mara u ka fanga di civil ma président ka kɛ civil ye premier ministre ka kɛ civil ye gouvernement fana ka sigi a kana kɛ politique mɔgɔw dɔrɔn ye parce que ni an bi diɲɛ kɔnɔ bi fana an tɛ se k'a fɔ ko IBK kelen nɔ don politique mɔgɔw fana sen b'a la jamanaden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka sigi ka fɔ kɛ damu ye o de ye sira ye min yera dɔw fɛ k'a fɔ jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni min labatoli ye donc vraiment anw ɲɛ kun bɛ ni natɔ la a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye anw kɔni nisɔndiyalen don bi parce que bɛɛ b'i ka baara la a ma dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko président tɛ Mali kunna bi parce que bɛɛ Mali kɔnɔ bi en tout cas anw ye yalala yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ b'a la ka baara kɛ normalement donc o ye hakilisigi ye Mali o b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali problème kun ye min ye o tɛ yen bilen donc an b'a fɔ ko alhamdulilayi an bɛ welekan min fana kɛ an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan sifinnakaw bɛ ɲɛfɛ u ka sifinnakaw to ɲɛfɛ parce que ni jamana bɛ niveau dɔ la an mago bɛ an fa n'an baw la an mago b'u ka conseil la mais u ka fanga to sifinnakaw bolo parce que fanga min b'u la kolo kɛnɛya min b'u la o b'a to olu tɛ hésiter ka décision dɔw ta an mago bɛ bɛɛ la ka jamana jɔ yen mais an bɛ ɲinini kɛ u ka denmisɛnninw to ɲɛfɛ toujours parce que Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ ni denmisɛnninw tɛ n'an ko k'an bɛ taga kuma ɲɛfɔ jamana wɛrɛ sisan a kariya b'anw na tiɲɛ dɔw bɛ ka a fɔ ka a walew fana ta mais ni i si sera hakɛ dɔ la i b'i samɛ kuma dɔw la. an bɛ don min na i n'a fɔ bi comité national pour le salut du peuple ni a ɲɛmaaba ye colonel Assimi Goïta ye ale n'a ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔw la jamana kana se ka jɔ baaraw ka kɛ adamadenw ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na. Kafunɛ Bacili bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Senegali jamana kɔnɔ nitrate d'ammonium min ni o lasagolen do Senegali duguba la Dakar port la a jirala k'a fɔ Senegali jamana bɛ ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ kɛ sababu ye k'o nitrate d'ammonium ninnu lasago yɔrɔw falen. Senegali duguba la Dakar port ɲɛmayaso y'a jira k'a fɔ ko u y'a laɲini kɛ laɲini min ni o bɛ tali kɛ nitrate d'ammonium tɔni 2,000 ani 700 lasagoni ko lahalaya kan o stockelen min bɛ port la ka fɛɛrɛ kɛ ni k'a bila yɔrɔ falen bari sabu ka d'a kan produit chimique a kɔlɔlɔ tan tɛ Liban jamana kɔnɔ duguba la Beirut u ti kalo daminɛ waatiw la kasaraba min ni o ɲangata bolila Liban ka denw kan ka sanga ni ta fodongo 2 ye min kɛra port da la n'a kɛra sababu ye ka Liban duguba Beirut kɛ dɔnbaga lafili ye kasaraw bonyana kosɛbɛ bari sabu ka da kan niw bɔna bolofɛnw tiɲɛna ka dugu kɛ ko tombo k'o sababu bɔra nitrate d'ammonium in de fana la o min kun lasagonen do Beirut port la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Senegali duguba la Dakar port la fɛn hakɛya min ni a lasagolen bɛ yen nɔ o hakɛya kelen de fana kun lasagonen do Beirut port la o b'a jira k'a fɔ kɔn ka kɛ ni ka nitrate d'ammonium tɔni 2,000 ani 700 min bɛ Dakar port da la k'a bila yɔrɔw falen Senegali maa ɲɛmaw ka fɔ la ko produit chimique ko a kan ka bila ka taa Mali jamana de kɔnɔ ko nitrate d'ammonium tɔni 3,000 ani 50 min ni o kan ka bila ka taa Mali jamana kɔnɔ ko tɔni 2,000 ni 700 min lasagolen do Dakar port la ko a kan
kan ka lase Mali jamana de kɔnɔ. Senegali maa ɲɛmaaw ka kɔrɔfɔ la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ produit chimique in tɔni 350 kan ka ban k'o kɔni bilara ka taa Mali jamana kɔnɔ ka ban. Laɲini kɔni kɛra k'a fɔ fɛn in ka taa lasagun Jamɲan-Dio dugu kɔnɔ o ni Dakar cɛ bɛ taa kilomɛtiri 30 bɔ ɲɔgɔn la nka a bɛɛ ta sigida kunkanko kow ɲɛnabɔ minisiriso o kɔni m'a ka yamaruya di fɔlɔ ka sanga ni laɲini ye barisabu ka d'a kan ko jatew bɛɛ ma dan ɲininiw ma kɛ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ nitrate d'ammonium a bɛ se ka taa lasagun o yɔrɔ la. Libi jamana kɔnɔ kunnafoni balalen dɔ dira min kɛra balanako ye bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Libi jamana mankan bi fan fila minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'u bi ɲina kana jamana in fara fila ye. Fayez El-Sarraj ni a ka gouvernement d'union ani Maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrasiya u jɛna ka bɛn kɔrɔfɔ dɔw kan. O kunnafoni min dali kɛra balanako ye Libi jamana kunkan. Kunnafoni di yɛrɛ bɛ tali kɛ marifabila de kunkan mankanw sumayali ani kalata labɛnko bɛnkan min ni a dajirala fan fila ni ɲɔgɔn cɛ. Fayez El-Sarraj ka gouvernement d'union nationale o min lakodɔnnen do diɲɛ setigi jamanaw fɛ ani Maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrasiya u ka bɛnkan in tara ni k'a kunnafoniya da ka sanga ni waati ye waati min na ɲɔgɔn faamuyabaliya kun yakubayalen do Turki jamana ani Egypte jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni Ankarakaw kun bɛ ka gouvernement d'union nationale kɔrɔ dun. Egyptekaw fana kun ka dɛmɛ bɛɛ Maréchal Khalifa Haftar ye k'o kɔrɔma tintin mankan in na. Congo RDC jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ maa ɲɛma Martin Fayulu ani Adolphe Mizito ni Mukala fara ɲɔgɔn kan tɔ Shekasi dondon do u seginna ka kɔsegin Congo RDC duguba la Kinshasa ka bɛn sibiri ma u blokelen kɔfɛ kalo 5 États-Unis jamana kɔnɔ ka sanga ni karangafɛdaw sɔgɔli ye coronavirus banako kɛlɛ kama. Ka sanga ni Martin Fayulu seginnen ka don Congo RDC jamana kɔnɔ a ye lajɛrɛba sigi sen kan lajɛrɛ min sen fɛ ni kanuɲɔgɔnw ani u ka tɔndenw bɔra ka caya kan na. Martin Fayulu yɛrɛ hali bi a kɛn bɛ k'a yɛrɛ ye k'a fɔ ale de ye se sɔrɔ jamana ɲɛmaasigi kalata tɛmɛni ni fanga kun kan ka di ale de ma nka bɛrata a ka welewelew la a y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don kalata ko sariya sen kɔrɔ sanni kalata wɛrɛw cɛ. A ko kirisi bɛ jamana in kɔnɔ walasa kalataw bɛ se ka sigi sen kan jɛlenya ni tilennenya kɔnɔna na ko fo yɛlɛma ka don kalata ko sariya senw de kɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye namara ka bɔ baara ninnu na maa kelen kana sariyaw baratu walasa k'o kɛ i yɛrɛ ka tɔnɔ bɔ cogo ye ka namaraw ni yuruguyurugu kɛ walasa kalataw da bɛ se ka ja i la cogo min. O kɛra Martin Fayulu ka kɔrɔfɔw ye a kanubagaw ni a ka tɔndenw ɲɛkɔrɔ. Martin Fayulu tilala ka labana ka bagabagali kɛ k'a jira k'a fɔ ko laɲini minnu ni olu kɔrɔfɔw dajirala ale fɛ ni olu ma ta ka don ba la k'u bi sɔn ka wuli ka jɔ kɛ ni ka taama boloda ka ɲɛsin wasabulon d'a ma jango fo laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɔrɔ fɛn ye u ka hakilinaw ni miiriyaw ka ta ka don ba la. Uganda jamana kɔnɔ Bobi Wine seko ni dɔnko binakun kan ni dɔnkilidala bala kodɔnnen do wasaden fana do Uganda jamana kɔnɔ a kan bɔlen do ka kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛmaasigi kalata nataw min dɔgɔdalen do ni a kan ka sigi sen kan san 2021. Bobi Wine bi bɔ kuma min na k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a foroba nun dontɔ ka kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw la kanuɲɔgɔnw ni tɔndenw u bɔra k'a kunbɛn ni tɛgɛrɛkanw ni nisɔndiyakanw ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ wasaden ni dɔnkilidala ba fana do ale de ye cɛbɔ kelen ye a ka fanga ɲini tɔn tɔgɔ la plateforme unité nationale fara ɲɔgɔn kan tɔn tɔgɔ la san 2000 ni san 21 jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw la ka bɛn ni juma tɛmɛnen de ye a ka fanga ɲini tɔn dagayɔrɔ la a ye kunnafoni di k'a fɔ a bɛna taa ka kanbɔli gafew bila fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn plateforme unité nationale tɔgɔ la ale de kɛra cɛbɔ ye. Bobi Wine y'a jira k'a fɔ a nisɔndiyalen do wa kunkɔrɔtalen do ka wasa ka kɛ cɛbɔ ye an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Uganda jamana kɔnɔ Bobi Wine fanga ŋwara dabaga do ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko président du ghetto a ka hakilina ni jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni ka kow ti taa ni ɲɔgɔn ye. Jamana ɲɛmaa yɛrɛ min ni a bɛ fanga la kabiri san 1986 san jamana ɲɛmaa si bi san 76 la siɲɛ 2 ɲɔgɔn na yɛlɛma caman bɛ yen nɔ a y'olu don jamana sariya sunba fan dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalatako binakun kan walasa a ka se k'i kanbɔ ka fanga ɲini ko 6nan kɛ jamana ɲɛmaasigi kalata nataw baaraw la. Bobi Wine dɔnkilidalaba in a kɔni ka laɲini de k'i kɔgɔda jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni na ni k'a ben ka bɔ jamana ɲɛmaaya la Uganda jamana kɔnɔ ka na ni kunkolo kura ye.
États-Unis jamana kono kɛrɛnkɛrɛnnenya la Californie tasuma jeninba ye kungo kɔnɔnaw minɛ min ta ma se ka faga joona a bɛ taa se maa 100,000 hakɛya ma minnu jagoyara ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la Californie tasuma jeni kasara ɲɛsiran ɲɛfɛ barisabu ka daa kan tasuma ye jeninninɔ fanga bonyana kosɛbɛ ta bɛ mɛnɛni min kɛ kungo bolow fɛ Californie yan fanfɛlaw la a kɛra sababu ye ni ka kasara caman de latigɛ ka bɛn ni jumadon u ti kalo tile 21 maa 100,000 hakɛya olu de jagoyara ka sigiyɔrɔw yɛlɛma tasuma jeni kasara a kɛra sababu ye ka niw bɔn a bɛ taa se maa 5 hakɛya la tasuma jeni kasara kɛra sababu ye ka ni minnu bɔn dugukolo hɛktari 90 hakɛya o de jenina ka sanga ni jumadon sɔgɔmadafɛla ye. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an cɛ aw ka lajɛli la aw kan bɛn n'Ala sɔnna ma.